Alamisa don janvier kalo tile 28 an tun bɛ bila mara la, bila cercle Segu région kɔnɔna la. Bila bɛ Segu Worodugu yan fan fɛ ka taa Sikaso fanfɛla la. Bila ye cercle ye commune 10 ni kɔ b'a kɔnɔ. A commune ninnu fanba ye cikɛ commune de. An ye commune 5 kɛ ka daminɛ Tuna la ka na se Bila ma. Tuna ani dugukɔnɔmɔgɔw ye baro kɛ foliw kɔfɛ. Gɛlɛyaw dɔw tɛnkunna an na, an b'an seko ko la. Bila n'o ye chef lieu cercle duguba ani sous-préfet, maire, préfet ani conseil de cercle ɲɛmaw, société civile, dugutigiw, diinɛ ɲɛmaw ani maaw ye baro kɛ. Dugu lahalaw ani jamana lahala an ye foli damadɔw kɛ. An sɔrɔla ka don cercle kɔnɔna na kosɛbɛ. Yɔrɔw la sirako ka gɛlɛn yɔrɔ minnu na. An ye commune 3 kɛ ka tugu ɲɔgɔn na. Dugukolo commune, Samabɔgɔ commune min kɔnɔ ne ye forage dɔ kɛ nin y'a san 5 ɲɔgɔnna ye. Ani Jaramana commune, nin tun ye ne siɲɛ fɔlɔ ye ka se Jaramana. A saba bɛɛ kɔnɔ hakilinaw fɔra jamana kan, maaw y'u ka laɲiniw fɛnɛ kɛ. N'an ye min lakɔlɔsi nin commune ninnu si tun ma sɔrɔ, maa ka n'a ɲɛ da o kan min sera premier ministre ya niveau la. Jamana in y'o de fɛnɛ ye. Jamana ɲɛmaaw tɛ jamana yaala kosɛbɛ, surtout ka s'a dogodogoninw na. An ye maaw ka hakilinaw ta, an bɛna maires dɛmɛ u ka se ka maaw dɛmɛ. An yɛrɛ fɛnɛ bɛna an seko kɛ ni Ala sɔnna.